an balima arafikom layɛbagaw ni wagati la an ka folibagaw ye an mana kɛ fan o fan arafikom tv sanfɛ ni ye an ka émission kɛnɛ sigilen n'o ye o ye bamanankan ye émission min sigira aw kama ka laseli kɛ aw ye aw ka kan na n'o ye an ka bamanankan ye ka laseli kɛ aw ye a tumana fɛnɛ na an ka bamanankan in na ayiwa bamanankan a ma dan bamanankan dama tali ma k'a walawala mɔgɔw ye an wulila an sera an ka mɔgɔbaw ma an ye mɔgɔbaw wele ka na an ka ja tɛmɛnenw na a y'olu caman ye an ka video tɛmɛnenw na ayiwa bi an sera an ka mɔgɔba dɔ fɛnɛ ma a yɛrɛ bɛna a yɛrɛ kofɔ sɔnni ni ala sɔnna a ma an bɛna tɛmɛ ni a ye sisan an bɛ min fɔ a ye toujours an bɛ laɲini de kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se ka an ka bamanankan ko in ta k'a don ba la u b'a ko ka dɔɔni dɔɔni an ka laɲiniw ka sabati dɔɔni dɔɔni halisa an bɛ laɲiniw kɛ u fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ bamanankan ko in na a ka kɛ maliden ɲumanw sago ye a ka kɛ mali kan ye kan min bɛ yen n'an bɛ se k'an kun kɔrɔta an mana taa fɔ n fa a kɛra ngo ye o bamanankan b'a kɔnɔ a kɛra bamanankan yɛrɛ ye o ngo yɛrɛ fɛnɛ b'o kɔnɔ bi an sera an balimakɛ min ma a yɛrɛ bɛna tɔgɔ n'a jamu fɔ a ye a n'a ka baara cogoyaw ni ala sɔnna a ma a tɛ fɔ jigin kɔ bi fiyewu an balimakɛ i ni ɲantuma ba ni sɔgɔma kɔni baasi t'i la non baasi foyi tɛ n na alhamdulilayi ala kana baasi k'a la alhamdulilayi i tɔgɔ ani jamu ne tɔgɔ Salif Mɔnzɔn n jamu ye Baye Salifu Mɔnzɔn Ba i bisimila an ka arafikom kɛnɛ kan bi problème t'a la an ye i ka baara de lakodɔn k'i ka baara lakomɛ an wulila an ser'i ma an bɛna ɲininkali dɔw tɛngu i kan i ka baara kɔnɔna na i ka se ka bilasiralikan ye la ani ka bilasirali kɛ an ka lamɛnbagaw fɛnɛ ye ani an filɛbagaw fɛnɛ ye nin wagati in na an y'a mɛn ko e ka baara bɛ tali kɛ diko baara de kan n'an k'a ma ko diden mun de ye diden yɛrɛ ye fɔlɔ bon ne ka baara ye diden lasago de ye fɔlɔ sɔni an ka di fɔ mɔgɔw ye ka diden dɔn k'a dɔn lakari ka janto bɛ k'ale la cogo min na ni an bɛ di ɲuman sɔrɔ n'an bɛ se ka nafa wɛrɛw bɔ di la mun tɛ di dɔrɔn ye parce que an ka yan gunkan in na i bɛ di de mɛn mɔgɔw da mais produit wɛrɛw b'a bolo n'o ye dumuni dunfɛn wɛrɛw ye mun ni mɔgɔw t'a lakodɔn fɛn wɛrɛ bɛ sɔrɔ di la min ti fɛn wɛrɛ bɛ sɔrɔ diden na min ti di nɔnɔ ye mun tɛ di nɔnɔ dɔrɔn ye o fɛnɛ ye dunta ye o bɛɛ ye dunta o bɛɛ nafa bɛ bɔ bɛɛ la an balimaw a ti fɔ jigi kɔ bi n'ala sɔnna voilà bon an ye entreprise sigi a kama diden ninnu bɛ lasago cogo di u bɛ kɔlɔlɔ minnu b'u kan foli mɔgɔw ka janto o de la fɔlɔ ka sɔrɔ ka di caman sɔrɔli ɲɛɲini entreprise tɔgɔ ye EPA Mali une entreprise pour la promotion de l'apiculture au Mali jɛkulu in cɛ b'a la muso b'a la denmisɛnnin b'a la an bɛ di feere an bɛ didenw maracogo fɛnɛ ɲɛ yira mɔgɔw la n'o ye k'u lakalan a baara ninnu na voilà olu de ye an ka objectif ye n'o ye an ɲɛsinnen don baaraba minnu ma o de ye kɔnɔna la o kɔfɛ de i bɛ diden dɔɔni mana sɔrɔ sisan mɔgɔw faamu na diden dɔɔni mana sɔrɔ di nafa bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ di bɛ sɔrɔ produit ninnu bɛ sɔrɔ ka bɔ bon i b'a ye mɔgɔ caman de bɛ di dɔrɔn de sɔrɔli ɲɛɲini mais diden yɛrɛ bɛ lasago cogo di a gɛlɛyaba de bɛ dunuya kɔnɔ mais n balimakɛ est ce que lasago cogo bɛ diden na ka tila ka fɛn min don a ka jugu maanifin ma dɛ a ma jugu maanifin ma a ma jugu maanifin ma ka d'a kan an y'a ye munna an ka jugu maanifin ma ni an bɛ taa didenw bɔ an y'o ye an de bɛ lawale an bɛ tasuma kala de minɛ ka taa didenw gɛn ka bɔ di la walasa ka se ka di nɔnɔ sɔrɔ didenw bɛ sa dɔw bɛ taga o tuma o t'a kɛcogo ɲuman ye voilà i da sera belebeleba de ma sisan tasuma man ɲi di ma tasuma man ɲi diden ma tasuma man ɲi kɔngɔ ma bon lasago kura minnu bɛ yen sisan n'o ye ɲɛdɔn kura minnu ye o ye i bɛ tasuma in de filɛ i bolo yan voilà nin de ye tasuma in ye sisan cogo di tan nin y'an fɛn de ye misibo de bɛ k'a kɔnɔ mais juste ninnu bɛɛ de bɛ fɛn misibo de bɛ k'a kɔnɔ ka tasuma kisɛ bila a la sisi de bɛ bɔ k'a se didenw ma mais o ni tasuma tɛ ɲɔgɔn ye voilà i ye sali mun fɔ ni san o san jateminɛw y'a yira diden miliyɔn caman de bɛ pɛridi dunuya kɔnɔ bon an bɛ ka taa gumu kan ni an m'an farati dɔrɔn a bɛna kɛ ja belebeleba ye ok a bɛna kɛ ja belebeleba ye bon ni a kɛra ja ye olu tɛ an si ma hɛrɛ ye quoi bon an ka laɲiniba ye ka diden de fɔ mɔgɔw ye fɔlɔ diden bɛ lasago wagati jumɛn di bɛ bɔ wagati jumɛn ni mɔgɔw y'o dɔn u bɛ sɔrɔ ka
nafaw ɲini sisan voilà balimakɛ o ɲininkali y'o faamu n'i y'a ta k'a lajɛ apiculteur n'i ko ko apiculteur o ye diden lamara cogo de ye a nanzarakan de ye apiculteur ye mais cogo di aw bɛ se ka diden ta k'a lasago k'aw yɛrɛ dege a la walima k'a dege aw la ni mɔgɔ wɛrɛ mago bɛ diden na a ka yɔrɔ la ka d'a kan an delila ka baro kɛ i ko n ma ko i bɛ se ka diden ta k'a feere mɔgɔ ma walima ka diden ta k'a di mɔgɔ ma a k'a bila a ka environnement na a ka forow la a ka se k'a ka yɔrɔ kɔlɔsi o bɛ kɛ cogo di voilà bon olu bɛɛ ye baara in ɲɛdɔn de ye sisan diden a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ diden ka lasagoli o ye mɔgɔ min b'o baara kɛ o ye apiculteur ye mais domaine yɛrɛ o ye apiculture ye c'est à dire mɔgɔ min bɛ baara in kɛ o ye apiculteur ye mɔgɔ min bɛ domaine in de bɛ wele apiculture bon apiculture kɔnɔna la e ye maa de ye i bɛ diden lasago ka ni baloko bɛ yɔrɔ minnu ta la ka balo d'u ma ni jiko bɛ yɔrɔ min ta la ka ji d'u ma voilà ni sogo bɛ mun na ka so d'u ma voilà ni forêt mun c'est à dire didenw bɛ forêt kɔnɔ ten e de bɛ wuli ka so ɲini ka d'u ma ka sɔrɔ ka nafa bɔ o so ye jumɛn ye o ye ŋunu de ŋunu dɔ b'an bolo don n'a nataw la an bɛna n'a ye sɛnɛ kan an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun bɛ ŋunu da depuis san bayirika voilà mais bi ŋunu kura dɔ bɛ yen a bɛ fɔ a ma riche kenya tubabu de y'a ta ka yaala a bɔra kenya jamana de kan n'o y'an yɛrɛ ka farafin dugu dɔ ye bon ale ŋunu in fɛnɛ baara ka nɔgɔn ni an ka cilabinlama in ye ka d'a kan ci tɛ ka sɔrɔ sisan ka d'a kan ŋunubɔlaw caman bɔra ŋunu ko la dɔɔni an ka cɛsiri belebeleba ye diden lasagoli i bɛ so de d'a ma fɔlɔ ka yɔrɔ ɲini a ye wala i bɛ sɔrɔ ka na di bɔ kuma ni kuma i da sera di ka balo ko ma voilà di ka balo ye mun ni mun ye voilà diden bɛ balo yiri de la anw ye yiri c'est à dire anw ye yiri kɔlɔsibagaw ni kungo kɔlɔsibagaw ye an ka baara in bɛ nin bɛɛ de fɔ an ye e tɛ se ka i kungo tiɲɛ o i bɛ kungo de lakana walasa i ka nafa bɔ bon n'i y'a jateminɛ diden bɛ balo di ye yiri ji de ye yiri ji jumɛn don ni yiri feerela diden bɛna nɔnɔ ta ka sɔrɔ ka taa n'a ye so kɔnɔ k'a bamayɛlɛma don n'a nataw la an bɛ nin bɛɛ walawala voilà n bɛ fɛ ka ɲininkali min k'i la teliya la tuguni di yɛrɛ qualité joli de bɛ yen diden qualité joli de bɛ yen voilà diden qualité mun bɛ yen c'est a ka ca mais an bɛ di mun bɔ a bɛ fɔ o ma api mellifera o ye di mun bɛ nɔnɔ bɔ voilà o di mun bɛ nɔnɔ bɔ i ka ɲininkali ma i dɛmɛ dɔɔnin a la di mun bɛ nɔnɔ bɔ diden sugu joli bɛ sɔrɔ ŋunu kɔnɔ o ka société bɛ ten de quoi diden sugu joli bɛ sɔrɔ ŋunu kɔnɔ diden ba bɛ yen tubabukan na n'o ye RN ye diden ouvrière bɛ yen n'o ye baarakɛla ye ani mâle a bɛ fɔ o ma faux bourdon bon o saba de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ dikuluba ye bon nin bɛɛ n'a ka tâche de don tâche ye jumɛn nin bɛɛ n'a ka baara de don e n'i ka baara ne ni n ka baara bɛɛ n'a ka baara bon u bɛɛ de bɛ jɛ o ma o fruit de bɛ kɛ di ye ani di kɔlɔlɔ di nafa tɔw voilà bon ba in ka hadamadenya a bɛ daminɛ tile kelen a bɛ san 6 balo a b'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ kɛ fanda de la ale kelen de bɛ sɔrɔ ŋunu kelen kɔnɔ bon a bɛ fan da sɔgɔma ka se wula ma don min na ka d'a ye ka se fan 2000 foli fan 3000 ma bon kɔfɛ a b'a ye olu bɛ tɔɔrɔ a bɛ fan da ten ka fan da ten foli i bɛna diden 200 sɔrɔ ŋunu kelen kɔnɔ dikisɛ bon o bɛɛ la o fanba bɛɛ bɛ jate ouvrière de fɛ olu fɛnɛ de ka baara bɛ yen baara wɔɔrɔ b'a bolo a bɛ se nin bɛɛ la ale fɛnɛ si bɛ daminɛ tile kelen mais ale ka ɲɛnɛmaya bɛ dan tile 40 ma bon diden cɛman in de bɛ yen o fɛnɛ ka baara bɛ yen ni ŋunu ka kalan funteni bɛ wagati min na a bɛ fiɲɛ di ni nɛnɛ fɛnɛ bɛ a bɛ chauffage di ani ka diden ba in n'a mago bɛ denkisɛ la k'o baaraw latɛmɛ a fɛ o ye cɛman in ka baara ye kuma dɔw la ni kɔngɔ yɛrɛ b'u la u bɛ cɛman ninnu gɛn ka bɔ so kɔnɔ a bɛ non u bɛ sa yɛrɛ u bɛ gɛn parce que mɔgɔw ka dɔgɔ jama ka ca dumuni ma voilà o de ye dikulu saba mun bɛ sɔrɔ ŋunu kɔnɔ dala teliya la mais ŋunu kɔnɔna in na u organisé len don a kɔnɔ cogo di oui u organisé len don u bɛ signe de kɛ signe de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani kasa phéromone a bɛ fɔ o ma phéromone voilà kasa de b'o ye ani pas de dansiw bon bi sɔgɔmada in na an y'a ye yiri dɔw bɛ ani tile bi cɛ ani kɔrɔn cɛ ani u bɛ ji b'a ni tile ni bi ni kɔrɔn cɛ diden fɔlɔ min bɛ bɔ ale bɛ taa o de ɲɛɲini ka na
n'a nana a bɛ signalisation di à travers les pas de danse donc sen dɔw de b'u bolo a bɛ fɔ a ma pas de danse d'abeille voilà diden bɛ sɔrɔ ka tɔw bɛɛ bɛ taa dumuni ɲini ka segin ka na voilà. n y'a faamu bon n'i y'o ta k'a lajɛ ɲininkali in bɛɛ kɔnɔ ko morphologie yɛrɛ k'o cogo di. bon diden ka morphologie tigɛlen don sigiyɔrɔma 3 ye n'o y'a farisogo kɛcogo ye kunkolo ani disi ani abdomen n'o ye kɔkunyanfan ye bon o 3 in bɛɛ n'a fɛnɛ jɔyɔrɔw de don a ka ɲɛnamaya kɔnɔna la voilà. d'accord sisan an ye di feerela ka ca Mali la yan Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya di feerela ka ca e ko tasuma ma ɲi di ma bon kuma dɔ la n'an bɛ di san di feerelaw fɛ an b'u ɲininka a jeninen don a ma jeni wa o nafa ye jumɛn. voilà jenini ni jenibaliya ye sigidenw dɔw de bɛ di kɔnɔ a ti ye ɲɛ la quoi fo i ka tɛmɛ appareil de fɛ walasa i k'a dɔn nin di composant ye yiri jumɛn ni yiri jumɛn ye nin di parce que fɛrw ni fɛrw b'a la magnésium b'a la fɛn sel b'a la bon ni tasuma de nana gɛrɛ o la sisan a b'olu de tigɛ ka bɔ a kɔnɔ maintenant a bɛ e kan ka dun n'a bɛ nafa min se e ma a tɛ o se e ma ni tasuma sera a ma. ni tasuma sera a ma ni tasuma se ma yɔrɔ jumɛn an bɛnbakɛw tun bɛ taa ni mɔyɔnba de ka taa minɛ ka diden faga kungo bɛ jeni dɔw bolo dɔw yɛrɛ ni bɛ se ka to a la mais ni sisan i bɛ nin misibo de bɛ kɛ nin kɔnɔ mais ça c'est électrique ni fiɲɛ fɔlɔ yɛrɛ bɛ m'a fɔ africain fan fɛ yan voilà i bɛ misibo de k'a kɔnɔ ka tasuma kisɛ bila a la ventilo b'a la quoi i bɛ misibo bila a kɔnɔ ka tasuma k'a la ou bien kabakolo ka tasuma kisɛ de bila a la maintenant n'i y'a datugu i bɛ nin bitɔn digi fiɲɛ bɛ bɔ yan a bɛ didenw a bɛ sisiw labɔ didenw bɛ kɔngɔ tɛ jeni a b'a la a bɛ se ka heure 2 heure 3 k'i bolo i bɛ ŋunu de yaala n'o ye voilà an ye mɔyɔnko in bɔ a la bon ni yan fɛnɛ bɔra a la minɛnw bɛ yen ka di k'a kɔnɔ ka sɔrɔ a ma tɛmɛ tasuma yɛrɛ fan fɛ an ka bɛnbakɛw dɔw bɛ yen olu tun t'a dɔn i bɛ ɲaga bɔ nɔnɔ na cogo min na u bɛ taa tasuma kami de ɲaga k'a kɛ di bɔlen kan k'a bɛ sɔlɔ bon n'a sɔlɔ la o ye jeni de o de y'a ka nafa d'e ma a bɛ conséquences de se e ma voilà. n y'a faamu an bɛ ɲininkali laban min k'i la nin wagati in na n bɛ fɛ k'a dɔn di ɲuman ni di kolon an b'o dɔn cogo di n'an bɛna san. voilà di ɲuman di conseil baga yɛrɛ a ɲuman dɔnbaga i ka di san di bɔla bolo an ti mɔgɔw ka marché tiɲɛ mais i bɛ di san di bɔla bolo ou bien i ka sur di bɔla in b'a ka di bɔ cogo min na parce que o fɛn 2 de bɛ an jɛ yan i tɛ wuli ka se di bɔla ma parce que a mɔgɔ ka dɔgɔ ni y'an bɛ faba kɔnɔ n'i ye di sɔrɔ n'i y'a source dɔn i b'a san n'a b'e bolo san textiles bɛ yen on a des appareils a bɛ fɔ o ma réfractomètre don n'a nataw la n bɛna n'olu ye i bɛ di k'a kan i b'a lajɛ i b'a lajɛ ɲɛ la di a jeninen don a ma jeni o bɛɛ bɛ yen goût b'a dɔn kasa b'a dɔn texte wɛrɛw bɛ yen n'i bɛ fɛ ka di dɔn ni i ka teli i b'a kɛ a b'i laminɛ 100 sara la a texte ninnu 80 bɛɛ ka ɲi. d'accord mais an y'a ye an fɛ yan nɔ dɔw bɛna di san u bɛ alimɛtikisɛ don di la k'a caron ko n'a mɛnɛna di ɲuman don walima mɛnɛ di ɲuman tɛ o problème t'a la sisan o ka ɲi c'est une bonne texte a ka ɲi cogo di ni maa min bɛ di tiɲɛ o jumɛn ka feere jugu kɛ n'a ye quoi ka taa fɛn wɛrɛ fara a kan i b'a dɔn ten de n'i ye alimɛti kun don di la k'a caron a bɛ mɛnɛ parce que le taux d'humidité dans le miel o ye jumɛn ji hakɛ min bɛ sɔrɔ di kɔnɔ 18% de don quoi 100 sara la 18 de maralen don a kɔnɔ bon 82 ni 2 in o bɛɛ talen don ji tɛ di la quoi bon n'i ye alimɛti kun don ji la k'i b'a caron a tɛ mɛnɛ mais n'i y'a don di la a bɛ mɛnɛ ji nɔfɛla ko in de don voilà ji i ye fɛn fara kan ou bien i ma fɛn fara kan voilà. bon ni voilà ninnu an mago bɛ ninnu na don n'a nataw la n y'a fɔ nafa wɛrɛ minnu bɛ diden bolo mun ni di dɔrɔn tɛ o minɛnan dɔw de ye nin n'a taara pollen ta pollen tɛ dɔwɛrɛ ye yiri denkisɛ ani yiri denkisɛ cɛman ni yiri denkisɛ musoman ni diden y'a gulan a sen na a dontɔ a bɛ balan de y'an wo de fɛ quoi voilà a bɛ bin tiroir de filɛ nin voilà an b'a mugu sɔrɔ i bɛ taa a bɛ fɛnɛ bɛ feere a bɛ traitement wɛrɛ kɛ
voilà mais machine foyi t'a sɔrɔ ne nin tɛ machine foyi fɛnɛ se ka taa bɔ yiri la ne diden tɛ voilà o appareil in fanba de don a bɛ fɔ ma voilà trapolène de ne voilà maintenant bɛ gɛrɛ didenw na ta ka di bɔ voilà a bɛ ni voilà bon ni voilà ni fini ni combinaison de bon ni fini ya ni denmisɛnnin ta de j'ai commandé ça voilà denw ta don bon sisan ni fini de bi di bɔla tanga voilà fiɲɛ bɛ don diden tɛ se ka voilà diden tɛ se ka tɛmɛ fan si fɛ voilà i bɛ don i bɛ fiɲɛ sama di pikiri tɛ se k'i sɔrɔ voilà ni gants ni boîte bɛ don voilà i sen na. d'accord mɔzɔn kuma laban jumɛn b'i bolo an ka bi sigi la. bon bi sigi kɔni ala k'a ɲɔgɔnna caya a fɛnɛ wulila ka se aw ma ni mɔgɔ minnu fɛnɛ mago banna o numéro bɛ sɔrɔ an b'o bila fiɲɛ fɛ sisan 75 02 71 o ye 75 02 n'i y'an wele an b'i jaabi aw ni baaraw bɛ kɛ cogo min na an b'o kɛ bon bi sigi in fɛnɛ ala k'a ɲɔgɔnna caya foliba de bɛ ne fɛnɛ bolo ka se aw ka chaîne ma voilà Araficom ala ka barika don a la ala ka bonya belebeleba n'a mago b'an na wagati o wagati an fɛnɛ b'aw ka bila la walasa mɔgɔw ka information ɲuman sɔrɔ. problème foyi t'a la. an balima Araficom TV layɛbagaw nin wagati la an ka foli b'aw ye Araficom TV filɛli la a yɛrɛ ye kunnafoniya caman sɔrɔ diden kan ani di yɛrɛ kan mais ni an ka sigi fɔlɔ ye diden kan ani di kan an b'a dɔn sigiyɔrɔ la a bɛna faamuya wɛrɛw sɔrɔ la tugun min tɛ nin si ye ni ala sɔnna ma di filɛ nafa de b'a la diden filɛ nafa de b'a la n'a mago bɛ an balimakɛ Salifu Mɔnzɔn b'a la a ka numéro filɛ nin ye a bɛ se ka wele nin numéro ninnu na walasa ka diden sɔrɔ a bolo ka di sɔrɔ a bolo ka se ka nafa caman bɔ diden na cogo min na an bɛ foli bila aw ma an mana kɛ fan o fan Araficom TV ka nin émission bamanankan in lamɛnni na a k'an bɛ sigi wɛrɛ.